الحمد لله الفرد الأحد المطاع، أمر أن يعبد فلا يعصى، وأن يذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن نهج منهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته، واستشعروا دائما مراقبة الله لكم، واحذروا من الذنوب والمعاصي قبل فوات الأوان. قال تعالى: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون، وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وورد من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم في معرض الثناء على الله عز وجل يوم أحد: اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. أخرجه الإمام البخاري في كتابه الأدب المفرد. الحمد لله، أم بلاتنو كبركدا تنو منصدو أكلندو تنون دفالين بي علي كلندي سبحانه وتعالى. المطاع منصدو mansa min y'a wajibiya ka jɔn kan o k'a labato, k'a lamɛn, ka sɔn a ta ma, k'a labato. N'i ye Ala ka kuma mɛn, n'i m'a labato, a bɛ fɔ k'i m'a mɛn. Ala y'o fɔ munafiqu ka hakɛ la Kuranɛ kɔnɔ. U y'a mɛn dɛ, nka u m'a mɛn. U y'a mɛn kɔrɔ ye de, u y'a mɛn u tulo la, nka u ma sɔn k'a labato. Kuma o kuma n'i y'a mɛn, n'i banna k'a labato, a b'i n'a fɔ i banna k'a lamɛn. Kungo fila: i y'a dɔn nka i banna. Ala k'an kisi a ma. Ala de bɛ labato a ka fɔlenw na, a ka yamaruyakanw na. Ala de bɛ labato a kelen a ka baliliw la. Ni Ala ko fɛn o fɛn kɛ, jɔn k'o kɛ. N'a ko fɛn o fɛn kɛ, i seko ye min ye k'o k'a la. Faama de kumana koyi. Faama min y'a yɛrɛ tanu: alhamdulillahi rabbil alamin. Danfɛn bɛɛ a bɛ tigi ye ne de ye. A bɛ tigi ye min n'o kumana. Adamaden kan k'o lamɛn dɛ. I ka ɲɛnamaya b'a bolo, i ka kɛnɛya b'a bolo, i ka sɔrɔ b'a bolo. N'i bɔra yan, i bɛ taa yɔrɔ min o y'a ta ye, ani maa jɛ t'o la. O man ka kuma i ye yan k'i bɛ ban a ma dɛ. Adamaden fanga man bon ka s'o hakɛ ma. Adamaden si man jan ka s'o hakɛ ma. Ala ka labato a ka fɔlen bɛɛ la, Ala ka labato a ka yamaruyakan bɛɛ la, Ala ka labato fi nawahi a ka baliw la. Ko n'a yɛrɛ fɔra ko Ala ɲɛsiranya fɛn fila dama don: ta'atullahi fi ma amar, wa ta'atuhu
فيما نهى عنه كعلى اللبتو أي يمرو كني كومن كلي سليبولا شومبولا لادريا بولا جغابو بولا تيانفو بولا نانيو ناو أكو كومن ككي ولو كا دفا وي على نيسرنيا كمان فروي أكمان فلنا وطاعته كعلى اللبتو فنا أي باليكا كبو فمن كلمة وأودي كجو على باليكا كبو فكومن كلمة نيولوكي على كفنونغ تلينك جي أوتيلا موديكا أكو مينغانا كنو كرا أكو مينغانا كنو كرا halaki ke tilinge jigini ayi yamaru mina ni bano madron ako minga na kebino leke ngani sonna ka lami aka folewna ninge o fale ibo toyi kada ka ninkeli bi bali o kelila ni nyumai o keli de bi bali jugman kelila o keli limaniya o de be do eni ala kuta cɛ o keli ala danaya o de be da cɛ ka bɔ ala ka hakɛw tiɲɛni ma u be ɲɔgɔn nɔfɛ di maa o maa ka fardaw dafalen tɛ a be sɔn ala kuta bɛɛ ma ni wo y'i ka farda sɔrɔ ka se hakɛ min na i be don ala kuta la ka se o de hakɛ ma ale ye balansi kaman fila don u be ɲɔgɔn sumandi limaniya be jidinin de ala ko min ke ko kɛ a ko min kana kɛ ko to Abdullah ibn Mas'ud ala kira ka sahaba do sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu an Abdullah ibn Mas'ud dondo aya do kala aya imbe suratu Ali Imran يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أين آية كلام دوندو ألاكو ومغمون لمن ينا اتقوا الله أيسرانيا حق تقاته ألا يسرانيا حقيقة يرنيما ay salanya ako sahaba ma kabel ngoro do ma ko anta koro ko ni ngoro e minyi ani yu'badallahu ko ala de kilinga batu fala yu'sa ala kana kuta aya ngoro de ko ala de kilinga batu banka na ke ala tama abi fodi ma ko ala kuta ka ban ala ka folewuma a kɛ i bana ma a fɔ i bana k'a fɔ dan yan i tɛmɛna k'a b'i fɔ o de ma k'u ye ala kuta ko aya in kɔrɔ de ye ni ala kumana dɔrɔn i ka ala labato i k'a labato a ka di ye n'i den kumana i den k'i labato a man di an jɔnni ye n'an kumana an ka baarakɛla fɛ min b'an ka nafolo kunna a k'an labato n'o man di an ye maa o maa b'i ka nafolo kunna n'i ko a kɛ a b'a kɛ o tigi la ma ko ka di ye dɛ nka n'i ko a kɛ a bɛ ban k'a kɛ i b'o tigi mara i tɛna a bila munna ala bɛ kuma e fɛ i k'a kɛ e bɛ ban k'a kɛ nka ni mɔgɔɲɔgɔn y'a kili i b'o bila ni mɔgɔɲɔgɔn y'a kili i b'o ɲɛgin nka ala kumana e fɛ i banna ka ala lamɛn o kɔrɔ ye e yɛrɛ ka hakɛ ka bon i bolo ka sago ala ka hakɛ kan ni ala ka hakɛ tun ka bon i bolo sani k'a fɔ mɔgɔ ma ko a y'a dabila aw kana kɛ n na e kana kɛ ala la maa o tuma n'i ye maaw yamaru ni ɲuman ye a ye nin kɛ nin kɛ diinɛ ye ne ka hakɛ don a ye nin dabila nin man di n ye a kana se n ma i b'o kuma fila filɛ e yɛrɛ ni ala ka hakɛw ni ɲɔgɔn cɛ e b'a la ka hakɛ dafa ala y'i bali ko minnu kɛli la e kɛn bɛ k'i mabɔ o la wa ala ka bon jɔn ka kutali ma dɛ wa ma bikum min ni'matin fa min Allah
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون على بالنا أكو ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون على بالنا على كل نعمة فين بامبولو أم بفللي كي ويلا كان نعمة دوي أنسجلين تلو كماونا ويلا كان نعمة دوي كماو منو بيجا فو أم بكا ميري أكماونا ميري على كان نعمة دوي أيره بيا أيره على كان نعمة دوي نبيا وي نعمة دوي كبوالا يرو أيره سجلين بيا وي نعمة دوي كبوالا يرو أو كوني نعمة فين بامبولو فمن الله أببورا على في ثم إذا مسكم الضر كونين تروي أنصرو فإليه تجأرون أم بكشيد كان يشين على كلمة ولي على كتورين ولي كابوانكا anga fanga bana anga si bana anga doni bana amba sega tigima ala ka wuli ngala ko nale hinana ka wuli kanya amma toro mimbe an kan ka wuli bana mimbe an kan ka wuli geleya mimbe an kan ka wuli degu mimbe an kan ka wuli hakili sigi baliya mimbe an kan ka wuli ko nale oke thumma idha kashafa ad-durra ankum ni ala toro wuli ka bo auka إذا فريق منكم إبى جماعة دوسر أولى بربهم يشركون ولو بدوفر علىك منكم بقول لا أكبرنا دمكاشيلا على لا ده وتيجي كنالي ودي فلي على كتالا hakili sigi baliya tun bɛ maa min kan n'a bɛ kule ni ala tɔgɔ ye ala kana ni danaya ni hakili sigi nale o de filɛ dulɔ min na hakili sigi nale o de filɛ ala kuta la ala hinana na an b'o hinɛ kɛ ka ala kuta ni ala ye bɔda di an ma bɔda hɛrɛmaw an b'o bɔda hɛrɛmaw kɛ ka ala kuta n'a ye kɛnɛya d'an ma an b'o kɛnɛya kɛ ka ala kuta ni kɛnɛya minana an bɛ kule nka ala ye kuma min kɛ ka kuma in kuncɛ ko liyakfuru bima atainahum ni ala ye nɛɛma min d'u ma dɛ u bɛ k'o de kɛ ka kafiriya ni ala ma ala bɛ ka kuma adamaden fɛ f'i bɛ maloya ni ala ye nɛɛma min di adamaden ma k'u bɛ k'o nɛɛma de kɛ ka kafiriya ni ala ma ala bɛ k'an kunnada de koyi a bɛ ka jɔnw de kunnada a ye nin fɔ sura min kɔnɔ suratu nahal a aya tila a kuma fanba bɛɛ ye ka jɔnw kunnada didenw tɔgɔla sura ka adamadenw kunnada ni ala ye nin k'aw ye aw ye mun kɛ ni ala ye ne ko aw kɛ nin kɛ a y'a kɛ wa ne ko aw kana nin kɛ aw banna k'a dabila wa a bɛ jɔnw de kunnada ka kuma jɔnw fɛ suratu nahal a tila bɛɛ ye nin de ye ka adamaden kunnada ala bɛ se k'a kɛ dɛ a tɛ bɛn anw ka hakɛ la nka a bɛ bɛn ala ka anw kunnada ale t'a di anw ye liyakfuru bima atainahum ni ala ka nɛɛma dilen k'o kɛ ka kafiriya ni ala ma ka ni ala ka hɛrɛ kɛ ka ni ala kɛlɛ nka ala ko ko fasawfa ta'lamun ko sɔɔni k'aw bɛna dɔn taa a kɛ kana dabila dɛ k'i k'a kɛ ko sɔɔni k'i bɛna a ko kɔlɔlɔ i bɛna dɔn si man jan dɛ hali ni fɛn min sɔrɔ hali ni kɛnɛya ma ban hali ni nafolo ma ban hɛrɛ min b'i bolo hali ni ala m'a minɛ i la e bɛna san joli k'a la a man ca koyi a man ca dɛ a bɛ kun cɛ don min na a bɛ k'i ɲini n'a fɔ kɛ alam tagna bil ams nɛɛma in bɛ kun cɛ don min na o don de e ɲɛ bɛna dayɛlɛ laqad kunta fi ghaflatin min hada fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid hadamaden tɛ sa hadamaden tɛ ko ye hadamaden ɲɛ tɛ diya fo n'a sara ko in bɛ kun cɛ don min na o don i bɛ n'i bolo fila ci nka a tɛ fɛn ɲɛ dɛ hadamaden satɔ nimisa a tɛ foyi ɲɛ
hadamaden satɔ bɛ nimisa min kɛ a tɛ foyi ɲɛ ni sera ngɔnɔ na ka ban tubi bɛ datugu e ka tubi datuguna ala ye waati caman d'i ma dɛ i ye mun k'a kɔnɔ an ka ala bato an kana ala ka nɛɛma kɛ k'ala fitiriwaleya ala ka bon o ma jɔn lafulen bɛ ala kuta kɔrɔ ka da kan n'a kungo nana n'a halaki nana e yɛrɛ hinɛ b'i yɛrɛ minna sani ala kuta halaki kana i ma tubi joona ka bɔ a la Abdullah ibn Mas'ud a ko a y'a kɔrɔ ye nin de an yu'bada ala kelen de ka bato fala yu'sa ala kana kuta kelen a filanan wa an yuzkara ala ka kusuma fala yunsa ɲina kana kɛ ala kɔ i man ka ɲina a kɔ de a ma ɲina e kɔ ala ma ɲina e kɔ mun ne bɛ ɲina a kɔ a ma ɲina i garisɛgɛ kɔ i ka dumuni i ka mini ala ma ɲina a kɔ i ka filɛli i ka mɛnni ala ma ɲina a kɔ i ka kɛnɛya i ka limani ala ma ɲina a kɔ e ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ bɛ ala bolo a ma ɲina i kɔ mun bɛ e ɲina ala kɔ ale mako foyi t'i la ala mako foyi t'an na a y'o fɔ kɔnɔ kɔnɔ a ko amma in takfuru fa inna allaha ghaniyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum n'aw kafiriyala fa inna allaha ikado ala ghaniyun ankum ala karilen bɛ ka bɔ aw bɛɛ ma a mago tɛ maa si la a ka fanga dulon tɛ maa si la a jigi tɛ maa si kan fa inna allaha ghaniyun ankum ala karilen bɛ ka bɔ bɛɛ ma wala yarda li ibadihi al-kufr ala tɛ jɛn n'a ka jɔn ka kafiriya ye t'a fɛ k'i dan k'i lamɔ n'a ka hinɛ ye k'i lamɔ ni ale Allahu Taala ka kɔlɔsi k'i tanga kɛ hɛrɛ k'i ye bi e kɛlen mɔgɔ ye e selen k'i yɛrɛ ta e ye ala kuta ala t'a fɛ dɛ i kɔni y'a kɛ nka ala kɔni t'a fɛ dɛ wala yarda li ibadihi al-kufr adamaden kana ɲinɛ ala kɔ a ko a sabanan wa an yushkara fala yukfar ala de ka barika da ala kana fitiri waleya ala de ka barika da ala kana fitiri waleya wa silamɛw foyi man jugu adamaden ma min ka jugu adamaden ma ka tɛmɛ a jugu bɛɛ kan o ye adamaden yɛrɛ de i ka ala kuta i ka ban ala la i ka kafiriya baaraw i ka jurumulako baaraw olu de ka jugu adamaden ma ka tɛmɛ adamaden jugu fin kan a bɛ fɔ o de ma ko afatu zunub wal maasi jurumu kɔlɔlɔ minnu b'a la kungo min bɛ jurumu nɔfɛ ni adamaden y'a dɔn i t'a kɛ wallahi kungo min bɛ jurumu nɔfɛ kɔlɔlɔ min bɛ jurumu nɔfɛ e yɛrɛ kelen bɛ min kɛ i bɛ min kɛ dogo la ni maaw t'a kalama i kelen ni ala kelen kɔ a bɛ kungo min s'i ma diɲɛ kɔnɔ yan n'i b'a dɔn i t'a kɛ a bɛ kungo min s'i ma kaburu kɔnɔ n'i b'a dɔn i t'a kɛ a bɛ maloya min s'i ma kiyama kɛnɛ kan n'i b'a dɔn i t'a kɛ i y'a kɛ mɔgɔw m'a ye dɛ nka ala y'a ye lakinnaka ja'alta allaha ahwana an-nazirina ilayk i jɔnna ala de la n'i tun ma jɔn ala la e y'i dogo maaw la fɛn min kɛli kama ka taa so kɔnɔ ka taa biro kɔnɔ maa si tɛ yen ala kelen nka ala ka wo bɛ yen o ɲɛ b'i la o i ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ wo y'o datugu nka wo min b'i ni ala cɛ i tɛ se k'o datugu dɛ nka n'i y'a ye i b'i to so kɔnɔ yen ka ala kuta i b'i to biro kɔnɔ yen ka ala kuta i jɔnna ala de ka yeli la maaw tɛ se k'e ka foyi tuma dɔ i b'o kɛ mɔgɔw ɲɛna o tɛ se ka foyi k'i la o tɛ se k'i fa o tɛ se ka foyi k'i la i t'a di i yɛrɛ ye a bɛ se ka maloya s'i ma nka a tɛ se ka foyi k'i la nka i y'a kɛ ala min ɲɛkɔrɔ lahara i bɛna mun fɔ ala ye e y'i dogo maaw la ka ne ala kuta i y'o kɛ k'a da mun kan a jaabi ye jumɛn ye o don i fa bɛ yen a tɛ se ka fɛn ɲɛ i ye i ka nafolotigiya banna
ka jamatigiya bana bɛɛ kelen alqiyama kɛnɛ kan min b'an bila ɲɔgɔnya dama o y'an ka baaraw de maa banya ye o ye yan de ye dɛ an bɛ ɲɔgɔn bonya yan de ne b'i bonya i ka sɔrɔ kama n b'i bonya i ka kalan kama n b'i bonya nin kama lahara o tɛ yen nin ye alimami ye nin ye karamɔgɔ ye o tɛ yen nin ye faama ye nin ye maraden ye o tɛ yen nin ye n fa ye nin ye n ba e ni min ka surun yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni yubassirunahum يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إيه بدا فكون على ندمنا وكتوا كونغرو على مسو منا على فام منا على جيما بمني كاب بدون جهنم كونو نكلنجي دو الجنة كونو لا راي دي بني فالاي ibeni fomuna kada ka yimin ke amanya de don ba doko ko adamadi ni dugo mo la kibina ala kuta ko ni miri ko ala nyambi la kanga molo alama ko adamadi re kanga ala kuta to yin dugo de la katime hali kenaka ko muna ko kada ka mo ni kenaka ta ko ni we nyeme mo de lawo ni ya to mo de kama nga ibe dugo la machine ntila ibe sokono machine ntila ibe biro kono machine ntila nga nebe ni ko to yin ala kama ko de kora ki dalembe ala la adama den kelen ferli abe son ko jama made limaniyate de adama den kelen ferli ate son mimma funare kalimaniya balimina nindu bora ka sokono ka ban ka bo aka du kono ka bo muso cela ka bo de uncela ka ta sugula abe kuma be fo ka ta sugula abe ko beke ka ta jamana wore kono abe fem beke muna a domba unyente ala ngala min ba don katime jiye beka o nyembe ala amamole alama efle ala kutamina ni de umbora kalama ubi haramu sisa eki miri don no erefle ala kutamina ni ifle mina ni moti kalama malaya ifle mina ni kofe ni muso ni de unti kalama e ka lage ni muso ni de umbora kalama bi abekadi itna kam mani o nyakorowa idde untina tegelewa i muso tɛna ba i la wa o ye maaw ta di ala ta don i voyagera nka ala bɛ yen dɛ ala b'i nɔfɛ yen dɛ walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid hadamaden ka mɔlɛ ala ma dɛ ala kuta man ɲi dɛ ala kuta y'an jugu de ne jugu ye kari cɛntɛ i jugu yɛrɛ de i ka ala kuta de i jugu fɔlɔfɔlɔ ye shaytane de i jugu fɔlɔfɔlɔ ye o min b'i su k'i bila ala kuta la i kan k'o kɛlɛ ka tubi ka bɔ a la dɔnnibaw ko i ni maa o maa ni juguya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ walima i ni maa o maa ni kɛlɛ bɛ aw cɛ n'i y'a ye tuma o tuma e de ka ala kuta barika ka bon ka tɛmɛ a tigi ta kan k'i s'a la dɛ i kɛlɛ ɲɔgɔn fɔlɔfɔlɔ ye ala kuta de a b'i ka limaniya lafu a b'e yɛrɛ dɔgɔya ala ɲɛkɔrɔ a b'i kɛ mani ye o tɛ muminun tabiya ye dɛ ala ko amma fil qur'an innal ladhina taqaw ko maa minnu siranna ala ɲɛ idha massahum ta'ifun min ash-shaytan ko ni shaytane cuna o mɔgɔw kan ta'ifu kɔrɔ ye di ka fɛn dɔ se ta'ifu ye tawafukɛla mɔgɔ min bɛ munumunu fɛn dɔ da fɛ ala kuta filɛ a b'a la ka munumunu a kɛrɛfɛ a ma s'a ma dɛ a ma s'a ma fɔlɔ dɛ a b'a da fɛ di ta'if a bɛ ka munumunu haramukow da fɛ a bɛ ka munumunu halakikow da fɛ min tɛ bɛn ala ma ko n'o kɛra dɔrɔn a tigila maa mana se yen dɔrɔn tazakaru a hakili bɛ jigin ala la n'i y'a ye hakili jiginna ala ko la nin ko ni e yɛrɛ ma s'a ma fɔlɔ ni ala kuta i m'a kɛ fɔlɔ nka i surunyana a na dɔrɔn e yɛrɛ farimasi cɛr'i kan i surunyana de i siranna o kɔrɔ ye ko limaniya b'i dusukun na o kɔrɔ ye ko ala kuta in e ma jo a la fɔlɔ tazakaru tazakuru bɛ na de c'est ni maa min jora la o mago tazakuru la o a kɛra maa min tala yen ka ban o mago bɛ fɛn na wa a tɛ maloya ala ma a tɛ maloya mɔgɔw ma o mago bɛ fɛn na wa la
o b'a kɛ o nka kuma kan bɛ maa de ma mɔgɔ min tanganin don a b'a da fɛ dɔɔni dɔɔni a b'a fɛ ka Alakuta in kɛ a b'i kɔfilɛ ma mɔgɔ ye a b'i kunja ma mɔgɔ ye nka Ala ko bɛ a la limaniya b'a dusukun na tazakkaru hakili bɛ jigin Ala ko la n'o kɛra fa idha hum mubsirun o yɔrɔ bɛɛ a bɛ sirahi a bɛ tuubi Ala yafa n ma dɛ ni e Ala tun ma ne kisi ne tun bɛ nin kojugu in kɛ sisan maa o maa n'i ni da Alakuta ko dɔ kan n b'a fɛ ka nin ko in kɛ a tɛ bɛn Ala ma Ala ka tila ka don i n'o ko kɛli ni ɲɔgɔn cɛ a dɔn ko Ala b'i fɛ wallahi ni Ala ban'i la i ni da Alakuta min kan Ala b'i to i f'i k'a kɛ n'i y'a kɛ a b'a sɛbɛn Ala b'i yafa a b'i yafa nka e ye nin min kɛ a yafara wa Ibn al-Jawziya a y'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ ko Sayyidul Khatir a ko kuma in na a ko a'zamul mu'aqaba ko ɲangata min ka jugu ni ɲangata bɛɛ ye silamɛ bolo kuma bɛ ka fɔ silamɛ de mumini ɲangata min ka jugu ni ɲangata bɛɛ ye an la yuhiss al-mu'aqabu bil uquba e min bɛ kɛ Ala bɛ kɛ min ɲangata dɛ e yɛrɛ kana sɔmi ni ɲangata ye halaki bɛ kɛ e ma ka bɔ Ala yɔrɔ nka e tɛ kɛ sɔmi n'a ye Ala bɛ ka tubi bonda datugu i ɲa nka i tɛ kɛ sɔmi n'a ye i bɛ kɛ maani ye Ala ɲɛkɔrɔ a taamasiyɛnw bɛ ka na bange e ye nka i tɛ kɛ sɔmi n'a ye k'o de ka jugu ka tɛmɛ ɲangata bɛɛ kan wa a ye kuma wɛrɛ fɔ k'o d'a kan ko wa ashaddu min dhalik min fana ka jugu ni o ye an yaqa sururu bima huwa uquba hadamaden ka nisɔndiya ni fɛn ye min ye ɲangata ye o kɔrɔ ye di hadamaden ka nisɔndiya ni Alakuta ye k'o yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ Ala yɛrɛ kutali kan Alakuta min bɛ k'a bɛlɛn a mɛnna i ma sɔrɔ nka don min i y'a sɔrɔ i ko alhamdulillah i lafiyara i nisɔndiyara ko nisɔndiya min filɛ ka don e dusukun na ni Alakuta ye k'o yɛrɛ ka jugu ni Alakuta in kɛli ye n'i y'a ye maa bɛ tubi n k'a nimisara de e ma nimisa o e yɛrɛ bɛ kɛ nisɔndiya n'a ye fɛn min bɛ k'a ɲini a tɛ bɛn Ala ma kan'a ɲini o de ɲini ne fɛ nka e y'a ɲini i y'Alakuta wala taqrabu zina aw kana gɛrɛ jɛnɛya la Ala ko kana gɛrɛ a la o de ye haramu ye nka e gɛrɛla a la kelen i y'Alakuta Ala ko min kana kɛ i y'o fana kɛ kojugu bonyana dɛ ka tila ka nisɔndiya Ala ye ko an kana kɛ ne y'a kɛ wa n yɛrɛ kɔntannen bɛ ni a kɛli ye jɔnni b'o jurumu dan dɔn ni Ala kelen tɛ n'o halaki ko a bɛ jigin e kan jɔnni bɛ se k'e kisi o ma tuma o tuma n'i y'a ye ko Ala bɛ ka don i ni Alakuta cɛ Ala b'i fɛ Ala b'i fɛ e ma nabila Yusuf ye alayhi salam ani masakɛ muso ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya min bɛ yen ni kɔnɔ yɛlɛ kali nka Ala ye min kɛ ka kuma kun cɛ kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha ko Yusuf ne Ala tun b'a fɛ ne Ala tun b'a fɛ ne Ala de ye tiɲɛni kow ani kojugu ne Ala yɛrɛ de y'o da cɛ ka bɔ Yusuf ma ale m'a kɛ dɛ ko ne Ala de y'a kɛ parce que n b'a fɛ ka da mun kan innahu min ibadina al-mukhlasin ko Yusuf ne Ala ka jɔn don jɔn minnu ni Ala yɛrɛ ye maa minnu halasiya ni Ala ye maa minnu sugandi ka maa minnu saniya ko Yusuf tun bɛ o mɔgɔw la o tuma n tɛ sɔn a kan kuta tuma o tuma ni jɔn ka limaniya bɛ ɲa ni Ala cɛ Ala b'i dɛmɛ Ala ka dɛmɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye Ala ko minnu kana kɛ Ala bɛ o portes de datugu i ɲa n'i ka wari bɛna don a la a bɛ kungoni dɔw s'i ma min bɛ se k'i bɔ o ko ninnu kɛli la n'i yɛrɛ farikolo bɛna don a da fɛ a bɛ kungoni dɔw s'i ma min b'i miiri k'i tasi a b'i fɛ de dɛ n'a t'i fɛ i b'o kɛ maa o maa n'i bɛ k'i ni da Alakuta kow kan i b'i ni da kan i b'a sɔrɔ i b'i ni da kan i b'a kɛ i ni Ala cɛ man ɲi dɛ wallahi i ni Ala cɛ man ɲi n'i ma segin i kɔ i labanko juguya b'i sɔrɔ n'i ma tuubi Ala ka hinɛ Ala b'a datugu ɲa Ala k'an kisi a ma jurumu de ye adamaden jugu ye
anga tangani ala fa ka bo jurumuma ala kira tun be duwawu kɛ alayhi salatu wasalam duwawu in a kɛra uhudu dondi don min na n'a kibaru carina ko ala kira fagara silamɛw yɛrɛkɛla jama kɛlen ɲɔgɔn kan ala kira ye kuma dɔ fɔ sahabaw ye alayhi salatu wasalam o kuma in kɔnɔna na a ye duwawu kɛ ko allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin ni ko na ayadi me ala kira ya yelema ka duwawu u be jihadi de kenaka islamiya bara min be islamiya bara be sanfɛ o ye jihadi de fulo de kenaka nga o na tabe kira be ka ɲini ala fɛ ay do e ka do ɲinama ako allahumma anti ala habib ilayna al-iman ala limaniya kanun do an suguna limaniya kanun do anna ala limaniya kanun do anna koroyedi limaniya be jidi ni bara munu nye ala o bara o keli kanun do anna ni limaniya kanun do la ka babana islamiya bara foite giliya ima limaniya kanun mana do ila ka ba abana ala kuta foite ko ni bi saman kana o kelima al iman fil qulub limaniya be ngaban cɛ ka cɛya muso ka musoya o be sumani ka limaniya di sunu kɛcogo tɛ o ala mago foyi di kɛcogo la farikolo in wa ni ye tumu ta de ko i mana sa dɔrɔn an b'a don tile saba banna i bɛ ci i bɛ toli o y'i bannen i ye limaniya baara min kɛ o de b'i nafa kaburu kɔnɔ ye farikolo in tɛ foyi ye ka bɔ a ka jan ala mago foyi t'o la wari b'a bolo fantan don cɛ don muso don jate foyi tɛ nin kan i ye mun kɛ i ka cɛya kɔnɔ ala ye i ye mun dabila i ka cɛya kɔnɔ ala ye i ye faama ye i ye mun kɛ i ka faamaya kɔnɔ ala ye i ye muso ye i ye mun kɛ i ka musoya kɔnɔ ala ka diinɛ dɛmɛni na ala mako b'o de la sinon e yɛrɛ dancogo in tɛ foyi ye ala bolo n tɛ o ni limaniya ye dusukun sɔrɔ ka ban a banna ala k'an garisɛgɛ limaniya la silamɛw an k'a ɲini dɛ an k'a ɲini dɛ an k'a ɲini sani an ka sa an k'a ɲini sani a da ka tugu an ɲa maaw bɛ se k'i nɛgɛn o ye tiɲɛ nka e yɛrɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn kana sɔn o ma dɛ mɔgɔw ta t'i ye koyi e ma ye n'i fatura ka ban k'a ye taa n'a ye a ye taa n'a ye a tɛ to yan dɛ anw ta tɛ o a ye taa d'a tigi ma a ye taa d'a tigi ma o ye ala de i cɛw de b'i ta ka dingɛ sen k'i bila a kɔnɔ i faw ni balimaw de bɛ dingɛ sen k'i bila a kɔnɔ anw ta t'i ye dɛ min ta y'i ye anw nana k'i di o ma o anw taara n'o don y'a sɔrɔ e ni ala cɛ man ɲi jɔnni b'i bɔbolola ye jɔnni b'e kalama ye jɔnni b'e tulomagɛn ye adamaden kana yɛrɛ juguya sa adamaden man ka yɛrɛ juguya yɛrɛ juguya ye ala kuta de ye adamaden man ka kɛ a yɛrɛ jugu ye an bɛ min kɛ an t'o kɛ yan o kira ye san 1000 ni kɔ a dalen b'a kɛrɛ kaburu kɔnɔ san 1000 ni kɔ a ye san 60 ni san 3 bolo nka kaburu kɔnɔ ani bi cɛ san 1000 ni 400 ni kɔ anw ta don allahumma antigi ala habibi ilayna al-iman ala limaniya kanu don an na limaniya baaraw kanu don an na n'o kɛra wa zayyinhu fi qulubina i ka tila ka limaniya masiri anw sukuna ka limaniya kɛ k'an pari silamɛ cɛ ka jugu sa silamɛ min maaw ɲɛna i cɛ ka ɲi nka ala ɲɛkɔrɔ i cɛ man ɲi maaw ɲɛkɔrɔ bɛɛ ko a kari alhamdulillah wa dɔnnibaw ko fɛ jurumu min fana ka jugu ni a kan ka silamɛ maloya o ye jurumu jumɛn ye maaw bɛ kɛ e sankɔrɔta k'i bila yɔrɔ min na ala ɲɛkɔrɔ e ma se yen n'i ye dukɔnɔmɔgɔw kali b'u kali k'e tɛ sɔn nin ko in kɛli ma i muso b'a kali k'i tɛ sɔn nin ko in kɛli ma i cɛ b'a kali ne muso tɛ sɔn nin ko in kɛli ma fa b'a kali ne den tɛ sɔn nin ma den b'a kali n fa tɛ sɔn nin ma nka jaa ni fa bɔra fa bɛ to ka kɛnɛma o t'a kalama jaa ni cɛ bɔra muso bɛ to ka kɛnɛma mɔgɔ t'a kalama jaa ni cɛ bɔra muso kɔrɔ ka bɔ a denw kɔrɔ ka bɔ a balimaw kɔrɔ
jaabe to ala kuta inge kenema mɔgɔ t'a kalama ni ye yɛrɛ janfa min ye ni ala tɛ dan foyi t'a jurumu na i y'i mansaw janfa i y'i balimaw janfa i y'i muso janfa i y'i cɛ janfa i y'i denw janfa i y'i sigiɲɔgɔn janfa bɛɛ ka bonya bɛ e kan bɛɛ ka danaya bɛ e kan jaa nin ye kɛ cogo di kɛnɛma yawma tubula sarairu nka don dɔ bɛna ala bɛna a bɔrɔtɔ bɛɛ bɛna bɔ a kalama a bɛna bɔrɔtɔ silamɛ kana k'i yɛrɛ jugu ye dɛ k'i yɛrɛ fɛ k'i yɛrɛ fɛ min tɛ bɛn ala ma o to yen o de kɔrɔ ye k'i b'i yɛrɛ fɛ ala tɛ min fɛ i ma b'o la o de kɔrɔ ye k'i b'i yɛrɛ fɛ ala limaniya masiri an dusukun na maaw ɲɛkɔrɔ ni maaw ko ko an ka ɲi ala an b'a ɲini fɛ e ɲɛkɔrɔ an ka ɲa ka tɛmɛ o kan wa karrih ilayna al-kufra ala y'i kɛ kafiriya kɔn k'a mabɔ an na kafiriya juguya don an dusukun na wal fusuqa i ka fasikiya e ala ko min kana kɛ o kɛli ala y'i ko kɔniya don an dusukun na wal asyan fɛn o fɛn n'o tɔgɔ ye ko ala kuta baara ala y'i ka o bɛɛ kɔniya don an na i k'an mabɔ o bɛɛ la wa ja'alna mina rashidin ala y'i k'an fara mɔgɔ kandalenw kan nin ye kira de ye a bɛ kɛ nin kɛ tuma jumɛn a bɛ kɛ nin kɛ uhudu kɛlɛ kan de u bɛ ala ka baara la u bɛ jihadi la nka u n'a ta bɛɛ u bɛ kɛ limaniya ɲini ala fɛ ala ka limaniya kanu don u la k'a masiri u dusukun na k'u mabɔ kafiriya la k'u mabɔ fasikiya baaraw la ala kuta baara bɛɛ ala ka don n'o kɛli ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye kira bɛ kɛ nin kɛ anw de kalantɔ don anw de kalantɔ don ala k'an mabɔ ala kuta la ala k'an mabɔ ala kuta la aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى أما بعد عباد الله اتقوا الله واحذروا المعاصي والذنوب واعلموا أنها تولد أمثالها قال بعض السلف إن من عقوبة السيئة بعدها وإن من ثواب الحسنة بعدها أما المو على سوسو أمان يالاي ودي أنفع دمنا أنباها واسيا duguma kolo ko kaya dakurunya kelen aw kana jiri in dun u y'a dun o kɛra dɔrɔn ala y'u lebu badat lahuma sawatuhuma fini min b'u la fini sina ka bɔte an fa adama n'an ba hawa adamadenw yɛrɛ bɔnaya bi danbe ka taa maa fila min ma u ye jiri dun dɔrɔn ala ye punition fɔlɔ min k'u la a ye fini b'u la badat لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة depuis karamɔgɔ ko ni ishara de ni kɔrɔli de k'a fɔ ni ala kuta dɔn ko ala ka sutura bɔr'i nɔfɛ hali ni mɔgɔw m'i ye ala ɲɛ b'i la ni mɔgɔw m'a bɔ i kan ni ala b'a bɔ i kan i fa min ye adama ye i ba min ye hawa ye u y'a kɛ ni ala ye fini b'u la fini bɔ min ka jugu fini bɔ bɛɛ ye o ye k'i lebu alikiyama kɛnɛ kan wallahi o ka jugu a bɛɛ ye hali an bɛ to k'a fɔ ko saya ka fisa malo ye kuma in tɛ tiɲɛba ye dɛ n'i sara ni ala ko t'i la min b'i ɲɛ o ka jugu ni yan ta ye ni kafiriya malo don saya ka fisa o ye ni ala sɔsɔ malo don saya ka fisa o ye ni ala kuta malo don saya ka fisa o ye nka an ka diɲɛ malo o tɛ foyi ye diɲɛ malo tɛ foyi ye wari tun b'a bolo a ka wari banna o de ye malo ye jama tun b'a kɔ jama banna la o de ye malo ye o tɛ foyi s'i ma o sen t'i ka alijinɛ ko la sen t'i ka jahanɛmɛ ko la ala kuta malo de ye malo ye saya ka fisa malo min ye o ye ala kuta malo de ye sinon diɲɛ malo ko tɛ dɛ o jurumu de y'an se yan
ala ko di an ka segin o so kelen kɔnɔ jurumu y'an bɔ so min kɔnɔ k'an ka segin wa n'an b'a fɛ ka segin o so kɔnɔ min y'an bɔ yen an ka mabɔ o la min y'an bɔ o ye jurumu de ye n'an b'a fɛ ka segin yen an ka mabɔ o la قل نهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون anga kunun deslamo fitna mun menyana maya kono fitna mun be jien kono amba fot mabe nimbiya amai yere kun flete ni yayi bi anga kuma ka cha parce que barate senawo machine ta jurumuna suno ala kuta min be kelina ni ko ibo dlansa ibi dadi sa hal ni kari mai ni ko ibina kuma ni mirita la ibe maloya ne bina fo kari kan dabla ne reto dabla anga kuma chaman ba bi ngo bato di tesena ni bato tesena kuma bi chaade ni bato tesena kuma de be blanona kuma fu wa dakurunya kele wo kele inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun ambe ke jinya kuma wo kuma fo ambe ke bara fen wo fen ko ala ko ne ala be ka be enregistrer abe me ka be sebe a point ba beta kilingili la haramba be rila yeni fo mun kama yeni nke mun kama mun yeni nke mun mani fo mba be sebe kaburu nyingali be mamunu nyani yaun ke soko deta mamunu mina toli kaburu kono ni yaun ke soko deta aw mina jola nya fel kema kene kan kan nyini ngani yaun ke soko de hada madite mo to yikire kun fle ala yimi fango baraku nanyo ke kuma be ima sahabo ka kuma tumanja la doni ndron fo ba baraki on ba fo ka blay ida ba bela kenema grembe ala kuta be iba beke itemalo ala ma itemalo kirama itemalo hali mo nyoma nganya na bodum binaw wallahi ngina bodum bina fama lahu min quwwatin wala nasir dumba so ka fanga bana ka sibal ngina bodum bina ala ka no yam don mo ko ala kuta ko ni mi mabo ala kube nyon tuwallidu yuwallidu ba'dahu ba'da dodi be do wulu etinte son kodo kelima salo nyine be ka ki ali ko jugudu folon na tun fora ki yite di wali musoma ere o be ke tuamina ire bina yengali man yatiena nga biebe ko koke o tol se ka fo don don ala kuta nabisi na nima tubi ka wala tuma be ni ala kuta koroma min temena bo fiha ni obina ka kumba wanya koro so ni bitla ka yo te bre tanya fe don ila ba fi bita halaki ki to akella ala kuta be nyon wolodi afray fen kilindron tubi jona ala ye dayindi dayele anyanga tubi anga sayango anyang ma se fe man so ya kila ko mundu wala ka hinedu ni yan kilingelen be jurumu bo ka yira nabi a jurumu banto ambe tunala nga muna matunu muna koma so jurumu ngoro folo ala ka hinedu dulun ban sanfe ala kira ko in taghfir allahumma taghfir jamman wa ayu abdin laka ma alamma ni ala bi yafa jurumu baw ma de ba be yafa be fitinu yafa be kuma baw yafa no te ko ma membe mi ma dokala la wa ayu abdin laka ma alamma joni mbe ko ma doke manga sing alama anga sing alama fitna mun be nyana ma yakono fitna ko caade boda kilindron ko mana nyami chugo ni masike bedla ira kundla ini ala cekenya ko munun flesina toro munun flesina fitna ko munun flesina fitna bara munun flesina kafiriya kuma munun flesina ni edlana ka ba ta fenje yegoyi
عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم نيت لنا كباتفوي مي يافوا كلمة كنغوتا إتفوي سرالا إتفوي سرالا مي يافوا كلمة كنغوتا إتفوي سرالا جيت لمنا كادمنا كمني جيت دانك سي بيما كوني فتنة ونيوناتي أمدلي كيكي فلا أنفع دماي أدين فلما كلم فا كلم فا أو يا دماي يقولوا ديون فا كلم باكلم كلم كونشي ويا أنفع دماي يقولوا ديون كلم فا ويا دمناي فتنة بيقول أتبانوي دوبي دا ويلي boda mimba la ayre kilini ala che angodla kini ala chedla iki kadimba ni ala chedla femim seki ere kishi uma o dine kalani dine famuyi ki kadimba ya kalan ola ki ka kole kalan ola o doron de boda e suno kuma banyiwa aseka foitla kiratli alayhi salatu wasalam musailamatul kazzab awula ko ale kiray ko ala kiray kale fene kiray de balole bola الأسود العنسي فينا ولا كيجو الأسود العنسي قال فينا كراي كرا برولي فتنة توا فتنة نون بيجيت لبى أبين واتي بى أتبا من ينام في أوني على تيانغو دلا ni ma se ka ale dlan i yɛrɛ kun dlan ni ma se ka ale dlan i bɔnnaw dlan n'a ye nin kɛ sisan fitinɛ bɛ tuna a yɛrɛ ma o a ma se ne la a ma se n denw na a ma se musow la a ma se e yɛrɛ la a ma se i denw na a ma se i musow la a tɛna tuna a yɛrɛ ma wa nka anw de kelen kisilen bɛ den tɛ foyi dɔn i den tɛ foyi dɔn a tɛ diinɛ ko kalama a tɛ kɛlɛ ko kalama a ma kuranɛ kalan a ma a tɛ se kalan n'a ye kuma dunan fɛn o fɛn mɛn a bɛ tugu a nɔfɛ o de ye balawu ye e yɛrɛ jɔlen bɛ e tɛna fitinɛ nka i den tɛ foyi dɔn diinɛ ko la aa nin tɛ se e la nka n'a den nana den bɛ taa ni den ye dɛ o de ye fitinɛ ye n'an ye o bila kuma nɔ na sisan walahi an bɛ kisi fitinɛ ninnu tɛ ban koyi waati bɛɛ nin bɛ yen kira fatulen dɔ wɛrɛ poyi la k'i jɔ k'ale yɛrɛ ye kira ye Tulayha o ma poyi bun Khuwaylid k'ale yɛrɛ ye kira ye n'a bɛ seli a bɛ sujudu to yen o t'a la sujudu tɛ seli la quoi ale sinna ka sujudu bin k'o bɔ a la ten Seydina Abubakar balole Umar balole Usman balole Seydina Ali bɛ yen n'a bɛ seli a ye sujudu bin k'a bɔ a la o t'a la jɔnni tile Seydina Abubakar tile kira ka sahabaw tile e ko fitinɛ kana poyi a bɛ poyi dɛ min b'i kisi a ma i b'o de kalan kɛ k'a ta o ma fo bi fitinɛ dɔ bɛ da dɔ bɛ poyi dɔ bɛ da dɔ bɛ poyi wa an bɛ sa k'a to tan a tɛ ban bɔda kelen min bɛ Ala o ye an ni Ala cɛ an k'o dilan an yɛrɛ ni Ala cɛ an k'o dilan o ye kelen ye filanan min bɛ se k'an bɔnnaw kisi a ma o ye diinɛ kalan ye an k'an denw bila kalan na n'an denw ye diinɛ kalan ka ban a banna fɛn in bɛ tunun a yɛrɛ ma sisan a to i den ka diinɛ ni m'i den ma diinɛ kalan bi i y'a tɔɲɔ dɛ wa i y'a di nin fitinɛma ninnu ma dɛ b'a ka diinɛ tiɲɛ k'a danbe tiɲɛ k'a ka diɲɛ tiɲɛ k'a ka lahara tiɲɛ e de y'a kɛ Ala k'an kisi a ma Ala ka bɔdaw k'an ye Ala k'an balo silamɛya kan Ala k'an fatu limaniya kan an ka limaniya ya Rabbi Ala k'a jidi limaniya Ala k'a kanu don an na Ala k'a masiri an suku na Ala k'an mabɔ kafiriya baaraw la Ala k'an mabɔ fasikiya baaraw la Ala kuta baara bɛɛ Ala ka don an n'a kɛli bɛɛ cɛ Ala ka hinɛ an na ka yafa an ma an ka taabaw ya Rabbi Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma Ala k'u kaburu nɔrɔ Ala ka waati bila an yɛrɛ ye Ala ka dafila to an ye Ala k'an ni diɲɛ fara cogo ɲa Ala ka n'an fitinɛ ni diɲɛ ye Ala k'an kisi kafiriya ma Ala k'an kisi fantanya ma Ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ Ala ka n'an dulon ma la Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din واحمي حوزة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك
يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.